Sirantolontanko kunkan Eric Sekushel Mali forobatɔn Egliw degeli karamɔgɔ kɔrɔ Nigeria forobatɔn degeli karamɔgɔ y'a ka baaraw daminɛ n'an ko prise officielle de fonction o kɛra kunu janvier kalo tile 13 san 2024 na Nigeria forobatɔn kunna tile 10 bonyɔnko tɛmɛnen kɔ a ka sugandili kɔ Nigeria Sirantolontan fédération ɲɛmayaso fɛ ka kɛ Nigeria forobatɔn super eagles degeli karamɔgɔ ye. Eric Sekushel kɔni nisɔndiyalen y'a yira ko a bɛna se kɛ ka se ka laɲiniw bɔ u sira fɛ. A ye a da don a ka baara kɛcogoya dɔw la n'o ye football offensif ye ka sina digi ka se a dan na walasa a ka se ka sago sɔrɔ. A y'a fara kan ko a bɛna sinsin sirantolantana kelen o kelen ka sengola kan nka ɲina tɛna kɛ Nigeria sirantolanta ɲɛmayaso kɔ. Olu mɔgɔ kelen o mɔgɔ kelen ka dɛmɛ bɛna fara baara kan walasa kunkɔrɔta ka sɔrɔ. K'an ka sina cɛliw yara o ka di n ye kosɛbɛ. Ne ka tɔn bɛ cɛliw don sanga ani waati. Nigeria super eagles bɛna o caman de kɛ. O ye Eric Sekushel ka kumakan wɛrɛ ye. Eric Sekushel ye san 2 contrat de bololo bila n'o ye ka degeli karamɔgɔya kɛ san 2 kɔnɔna na Nigeria sirantolontan forobatɔn kunna. Dɔ bɛ se ka fara min janya kan ni baara ɲɛna. O baara ɲɛ ye mun ye ka Nigeria sirantolontan forobatɔn super eagles qualifié Coupe du Monde 2026 phase finale la. Hali n'a y'a sɔrɔ o baara ma nɔgɔn farafinna ŋana dankanw bolo, n'i b'a dɔn ko Coupe du Monde 2026 éliminatoire tile 4 tannen kɔfɛ u ma se ka sebaya kelen sɔrɔ fɔlɔ. Coupe du Monde 2026 éliminatoire tile 5nan ani tile 6nan kɛnɛ kan mars kalo nata la Nigeria ni Rwanda bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ani Nigeria ni Zimbabwe bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ. VOA Bambara tɔgɔ la Bamako. Siaka Traore kala seli don.